Comment y a soro yoro la kama fo auzu billahi min sharri shaitanir rajim o ko fe bismillahir rahmanir rahim nyamakala de abba debeseni makoroba ambolo flava ko owi namo dugutigi ale mame musuku tigi kamale ko tigi shuba nya kwa Djinetigui abe bunya bia namo ndamo no damele ne ka jamao amene su utai lamene bamira jo mikro la shuina kumbe korobe kosombe kamabe namo najati LASSI yene de détaché kana de ikelema okera ikira mobile abaraka namo LASSI tena ni oyo ko kenne digi ete bamira koroba oyimbo sanu ko te war ko te jeli ha de afoisa ni tugura mano ni bela na masoro dore bi farala ngani ale mame ngambara be tomoni ma bi jija ikatiki birilila birili ni ne konyuma ndibula mala de le konyuma ne la bebe la bonde la bagaja inisu konyuma inisu ede sona ode ebisi wa ede biso ode bishinize LASSI koti abi timu bolo de abi tuni bolo abi ala de bolo abi tum bolo abi ala kira bolo abi tum bolo baka jabe de bolo imi zona ka pokoli ko ka nene ko ka toro ko ka digun ko ka nyene ko ka jita turu ta ka dogo yini jelata ya ki tuni ngama ko da kera kele ko ala ko ke kele ala yini ya jo nyana ala maso ika safia fa ya kele de ma o kele be na joni ma LASSI ka tanga Djinetigui LASSI ye kele kamara mali be kele ke wale nyomando nitsika na ndo ikakene kaya katati namo sabombe yesoro nende kwaso no esidu buno ya haya tiado no yukuma dama kuma bibulu kama musale kuma tangarati nya makalata no de funjeli kama lo ya pere na folika ka bwanda chiete nyiri febi soro horo de bulu na bagade de niko horo chamanya ke jamuyi horo nyeti jamuyi horo ya sabade joko dambe ke wale ni miri bana horo de mena imokosara kamara inisu anya che inisu nebe ni alima che inisu nebe ni segubani jigia inisu nebe ni yorosinibe jigia inisu nebe ni animateru jigia inisu nebe ni madusanari jigia inisu nebe ni jelidou jigia inisu nebe ni mabudu jigia inisu nebe ni kesabatu LASSI ni kwina abedi jelu ma moku ma foki etoko ini nai ni abedi animateru ma moku etoko ini nai na LASSI ni na fanda fala yatime miskino ma ngoma fode ma ko alaka missionaire brava menga bonabe wosura korbuyari de quartier ma ala hamfa magado akono yenda ma kishama ala ka hamfa magado akono yenda ma shiti kishi korbuyari ma ne ma do yanda kono be do ga quartier ta kono mama de sebade ala yenda ke di siku ko ma ala shasi minde mama de nyu na chama sujo kade mo ma fi sabilillah yenda LASSI nyamakala ojugo ga chale jebe juguebi ne jele ade mo fiebi namo ibi yele Facebook de ka yele WhatsApp ga e ba e bunya makalo de ka critique horror club lemve onyo no ko barakele kunyela ka keta wa etata taya ata ndo bi to kalama LASSI nyamakala soka sani tugusoe wallahi ne asoriya di juguma abi do soko na itoko bi foro me atise ka fo kabara jele ade nana kani wale nyumando ki barikada aparika sefla la on fasola siku afa bana ba to kata ala ya famina na ka klaka ti sendwe ni to ni checha manjera ono majala kamara ngode ya pekai ode koso nana na ya barika na re dugukolo la gadia damele dama saula de ula kama muri bana tura maka mabata mabana tura maka mabaso sare jo mone kata jo bagi mode aparika LASSI kana peke animateru doro kana peke jiruye LASSI nu yo fia fo kekle la barala sabu ya la akanga tla minuye ode koso ngui mangi ala ka missionary sabu ala be fende di mama ikana ika ala tema ka barala ka hine fadauna ka hine follow ka hine yatimona ka hine miskinona LASSI no kera fo ko mission accompli ode koso hine na ni bela ala hanye bulu dinga jeli ya ho ajara namu no fe moni ya e goli ya amekuma na Djinetigui ke ika personal ngelenda ada oui ne maji akwa ijaza shina
dugukolo la kati. Est-ce que I jatigi personnel. Ay tegere fo sa mambe. Jatigi kele min bi bolo Djinetigui LASSI ka so. Si be se ka terrain di mogo ma ko ni jatigi ke terrain di tu. Mina to nya fiye sa ha foka. I jatigi ke mina ka histoire de fi tado. Bo jo nga do mede o ma de. Abita farogo do mina wo letri daraka. Gingi moy adabla. Afo gingi ko. Patama. Dobia. Ako amuso furu sara ka de to abulu. O Djinetigui muso ye bara min kɛ a la ko n'a y'a yɛrɛ jira k'a b'o baara in tiɲɛ ko Djinetigui dɔ don o kɔfɛ ko morikɛ dɔ bi kɛnɛ kɔfɛ ko a mɛnna ka wurudi kɛ fɛn dɔ nɔfɛ ko n'a sɔnna k'a yɛrɛ jira a ka laɲini ye min ye ko kɔlɔsi b'a tigi bolo a ka laɲini ye min ye k'a b'o sɔrɔ ko n'a y'a yɛrɛ jira sisan a ka laɲini kɔlɔsi b'a bolo sisan jɔlen filɛ yɔrɔ min na ko kɔlɔsi finman b'a bolo ko n'a y'a yɛrɛ jira sisan a bɛ ka laɲini min kɛ ko Ala bɛ sɔn a ma a sababu b'ale LASSI bolo nana e dansɔgɔ sa e dansɔgɔ i ka Ala wele dugawu jaabi de kun ye LASSI ka nin kɛnɛ in kan i ni LASSI mana ɲɔgɔn ye ka b'a ni ma wurudi kɛ tugun dugawu jaabira LASSI a nana a yɛrɛ yira i dansɔgɔ. Kiki jɔ dɔɔni fɔlɔ an ka don dongili kɔnɔ i jɔ dɔɔni i ka fɔ buri ta dugawu jaabira nana yɛrɛ jira LASSI wallahi ni e ko mana ngalondigalaw ko ɲa anw tɔɔrɔ n'a tiɲɛ yɔrɔ man jan ka da de Djinetigui i ɲɛ bilenna mun na ka da de ni Ala ye jɔn wasa ka ban kala Farba Kamara mɔden jɔn ka wasa tɛ tiɲɛ ye dɛ Ala ka wasa de ye tiɲɛ ni jele dɔ coronna jele wɛrɛ de bɛ kɛ k'a bɔ bari k'i ye sɔgɔmada caman ye Kamara Karim yɛrɛ jine la dɔn de ye Makari ye n'u don dɔnkili kɔnɔ dɔɔni muso ye mun f'i ye i ka sɔgɔmadafɛ jinɛw ye mun f'i ye tilelafɛ jinɛw ye mun f'i ye wulafɛ jinɛw ye mun f'i ye i karidenbaw ye mun f'i ɲɛna LASSI taamaɲɔgɔnw ye mun f'i ɲɛna i bilasirabaaw ye mun f'i ɲɛna i sigilen don i ni minnu sigilen don i ye mun f'i ye Kamara i t'a sɔrɔ a y'a ta n'o tɛ belebele konjɔ kɔnɔ dɔɔni
Masa Sulemana ele tende ko nasi gido alimame karamogo abi fomo ko bereta karamogo o bereta karamogo tele temene ko mbaka jirati mo de fiye jirati du yere ko de fiye Masa Sulemana jinatu babu Masa Sulemana anaka jina ko kuma dalita Masa Sulemana tele temene ko anga ma baba be na anu kabaru me gido alimame ko karamogo alfa sigi berta jine ke cheshegi mubatigi jine muso shegi mafi jine ko do asara daro fonda ko modi bu kongro modi bu holata o dokata o fenata labi ngoro labi lesi ni kunga palola befle ni kunga palola befle ngade nanga tutu ni ki semeke nanga tutu ti koliwo ne bi fe ka tuke bi fe ka busufu bi fe aka foko kansa je gilani je toro ni je tibu ani che agodi kamara sibuka ni tabuka selevo frade dunungo frade selevo mafai it ala foka marka dawa musai doga yashau atoko paduho atoko hadi atoko karimu atoko kafi damale di joya mukadi abana ko de kadi damale daba Wanaka Amadou Sangaré wele aga de bisu wasu sika Amadou Sangaré wanaka Amadou Banna fonkelengele jaya mai make janobi amaru flasri mangi sebadi namu jeli ke takan tigi ya anjoro kenakono namu Niye jelike min togo fo na togo bi horon nyanaje ni ya jabo fo na bi horon nyanaje segu bane ka Musa fuyate Musa neke tano o ne ma wajibe bar ne ra tano ne ma wajibi nyama kala ya fade nya ibado min ya gele ya wa ala e son étage la ke e son mobili chamala peut-être ne tabi ala bolo chini nene e konia e dum blala nyefe lala nene e tano ni sonja kama ala bisonga hera do kene nenya fadenya nyera la domi na mbi ala deli ngata la hara fonga sandinya makala nyoko fadenya Musa bismillah yande Djinetigui LASSI kamara fi inane yani kana mimbi yo yitai inane mimbi yo yitai itato mimbi ko yitai uyate sera bibulu Bambera alhamdulillah rabbil alamin amma jamafu Bambera ni horonga yera ni basi dilaknya tife ai ni nyamagalaka yera ni basi dilaknya tife ni alimentaire ye basi talaknya tafe be boro bagati dia alama sombero Musa wa bema so alaro va fasiri Nouhoum ye kaniso ni
ningo konna kanu kasoro mai ningalon tege men kela fe iri kuso bambira negara e bambira fe jonko so Djinetigui lassi kamara mais ne ma ke fe lassi kamara koso tinde nkela fe e fe jonko so keke lassi ire fe jonko so kariya mais kariya kumale Nouhoum kumale e bambira kumale Musa Kuyate kumale horonge tantan dori ay bole kan mi ma kuma iti jenga doni ni flaka ke nyonye ngado be kala ke flay su wonyano Amadou Sangaré sute ke yari Amadou Sangaré tilete ke yari Amadou Sangaré ngebu ngejaw te ke yari ni tundebu nore tuno sira tumbe wula kono yiri be mene no wota kala dilani ni jayare tuye ke yari sibe tumbe wula kono yiri be mene no wota kala dilani suna anye horonya parogono anye lambe parogono wa malaya malisira jara sara ni yara ho fa malaya malisira jara kaira ni yara ho la kundini ko wale adini ni ame ko zikiri dine ni woni beri do mi mese kala kali makan dimando no ni su etreiba fana de etreiba Mamadou de etreiba Seru Dembelé de etreiba Bagoro de ma yini bare na yini Basra de ni wulela ki fo ki lamne ikibolo le tisi do ibare no ari ne ori fo ko druge agwe don de moriare non de arabu ye mogola sala tachiro bu ye mogola sali vesiro ala to ko barali ala to no ya ala woni ge mogo be ye fi woni ge kenya mais fen saba diagono nini be fembe soro fo saba nini no la sene balma kalema anene badinge anene jatige anene teri anene kanmuga ne mi frana o kanu alakra Mamadou ko alakra Mamadou sallallahu alaihi wasallam ako kale te nyaini na ere ka be nyaini na mantu ni la sene mantu ila Amadou Sangaré nangada na jelo flalo ha jelo ke no wasulo ne ari Nagale famro le tra wasro jimro Sangaré tradi mais Sangaré ye flari mais biya jeli franyo ngam frade jeli la ko sita jeli to fi kana grama goto ne leda Sangaré pokolantigi ye Sangaré jelo flai patnya turo abe fo Sangaré do ma ko pokolantigi abe fo do ma ko jelo fla ni ay nale sunno bambira nale kodo kama sundi tolola te tola mani fete ki dangal la sunge dimbe bara yere maira dan san sabadi na tabedo ka bege dagandi no fo suma ye ka fo muri ye ka fo nyala ye ka fo na molotigi ye sunda wodi di fanatari sumuru ba tari femi sente wodi goro yelo fuwari bana maulu kaburu ye sabari wala wala ni kaburu ni dinga kege balile dingaro ni ma kege ne data si nena le kege la de kege la ko Djinetigui lassi kamara nyate moko bolo la sa jugo de be moko bolo mi e bolo la jugo la nda nyata Amadou nyale famro akale keba mansari ke basgi ke bugudalezgi ke lebasgi ne Sangaré ni no keleta ke samuri kume jabandala to ko sana bayro yoro karato wasro ke bentra mako yoro karato me dan woro no nyanda suke wato lo kumari nanga do jelon flaro ha jelon flakle masa joni filifembo yilfe ale no samuri kumbe lenge jugoro apole awali nyala la pole flaga e ko Mamadou bare ni su jamuna na ambo nyoko madron wo wuro le di non de nyate jamuno nya bara le lo imoge muno no bara ke wasolo ngono bare nyafe ko ifina ha ina fo ni to tralo to mi na bara ke kebo
non a bɛ fɔ de ko Sangaré bari Jigite ba Jalo ni Jigite Sidibe ni Sangaré wo kuma lɔnbali ya kuma le de n'o tɛ n'i y'an bila a la ka bɔ Masina ma ka taa cɛ ye quoi c'est Tibo Tibo ye dugu 80 ni dugu 3 de yiri kelen de ye an ye se k'o développer Suna ka foli bila LASSI kanuni na ka foli bila LASSI dɛmɛni na ka foli bila LASSI mandoni na ne mana sanu ko su no mana wari ko n'ale hɔrɔnya le kɔ lamɛn tɛ dimi na bama furu nun Sangaré nun Dembelé Amadou Sangaré diyalen ye kojugu mais mɔgɔ la sɔrɔ lo ne ye n'o tɛ n'i bɔra Jelon flaro ibe do bolin flaro ni bora bolin flaro ibe do sabasi le do ni bora sabasi do flaro ye jeli to itolo me uyi no takara ngwacha urun la kaka wasolo mutana mbotake a fola wili mako sina wilensi no fly yara ko mogole mancha tu ni re mo nguje kaka mo furgo kono atem ko ya magudla Sando fina ke pulu ke preme ajite sela duguma lombe sunguruni ya ke konversi di Amadou mais mato pita fola mo mayo ke ko manyane u be kono volaro ino ye kena baye kelela silifu ko ra ibe bobra kanyale Djinetigui LASSI ane lon na tekle di malikon musabulu re nu saya no murde no minane la no munu yara ne fano santane ngurun la le ga kanga se ba sanga fula nyina ma de de santane ngurun la aben ne so bure ka bo kaba ko nyala kanga se ba kaburu ga ka kunu ko leke kam so na de no ga ti ko gru ala go nyaari nam fili le na che na barga la ala e kala krai kala gindo al mamiye plengana baba mirude blebele ni la shata mirude ni mali manche ba no to wo ke mali ni e kwa la hara no barga la ala e kala krai kala ismaila dan drame saya na mene mur kamaran drali mani mur mancha kamar ba no mur takle ala de ko na chitti ga fly ka kla kele di ne fama re ka to ni kele ke barga bla ala e wali juro wali jula ba wali jutta wo min ko mali ko no to usmani madani haidara bani ibeke darodi di sete banisro ibeke corona kramaga di samete ya banisro ibeke ya franyo nga mete ya banisro madani haidara mi manna ta armadin na nanda tali alala na ko corona ko abata saja murga miniso alaro ke alala me ka do kasula alama bali ka mune ka busi alama che madani haidara toronga milala yere la hambe ne tafeka yenya kasala bane sambi duru ni neori ne bara yesa venga le makam bola sin nungo ko ko befo ni mambalo so metoro nda dimane ka taben faga ori lan brika sia suni no de dia lo ne la sin no bayira mo ko mancham ne sun no memman ka kamfai la sikawarai ori lango toro ay gam sagwata gwari ngaki longana nge kamara ke ndai mandoni bani ne no mo ke no jige mine kadi mandima mem ko to lo arore ba mo jama na nyini mi ko kitagari ni tuna kaba abe fo somono dangano ma ko gosala ko daw kote abe fo do ma ko dambala o kote ni sira gosala ko nunu mo gale no manja sunu mu boti ni mo ko tan fala bo jiro kasi mani de na fo me mayri ko nan de muni ma tunga loy angwa dona be jafo Jarofle, dugulu fende. Jarofle, wadengulu fende. Fula asile, ijarama fula o.
Amadou Sangaré. Sebali. Nabo. Djinetigui LASSI yemole. Kika Amadou Sangaré ni Isa Lawuli. Ko yiri kɛmɛ a kana taa k'i to ko n'a taara k'i to ko foyi t'a kɔfɛ nimisa kɔ k'i ka fariya dɔɔni. Ayo Amadou Sangaré. I b'a fɔ LASSI Kamara. Ala ka deli la ne kɛra Zikiri dala ye nka Nouhoum ma nɔgɔ. Doni baga sebede tununa Ibi ka kuma chema chamana utiseki na fajiyo kono Doni bekera tuaye ani kuma ye udene no kuma nguya Munu nyaki itunu doni vaiwa Sedu ne mana njaro fo yoro bifla muso kede de barikada fono Ni njaro da cheba korola bifla muso kede de barikada Ni njaro da muso fa korola bifla muso kede de barikada Amadi solde ni maramu paride madamu kulubali mata so ale de ne so mishi werela kafla de be kuma moda kurunye kede Wara dafara ayo wara flana damene abede bitene mako ngadimo Amadou Sangaré Isa Njara fora bala babakari mazara Abishulabi nanyana matu Njara fora shego koroba ya hamdallahi Kanjaro fa denga fola ya Amadou shego Kanjaro fo denga folo ya Amadou alhamdulillah ye jaro kuma bo mani mesasa oyo Amadou Sangaré flajuru fleka finyana nidina ka biyate ninjaro korla flawara da mishide ni bi kashi soni koche Amadou akemede Amadou ani Isa LASSI ko kaula wuli Femi mbolo ni wari do ne ta do ni doni do ne ta do ni jiri do ne ta do na mi fe ka wunyinga Femi mbolo ni asora au halala do ako fonyina no halala te halala tigi ka chamali Sheikhullah sanakane nakumana la sanakane na basidi damela bamakoya nuko mapo ura duzi aye chibla kata sigo Sheikhullah sanayene wele kane so merci ameta jo Amadou ni Isa au halala babolo kanjani juradugu tona nimi babolo na halala te kanjani jozona eche adoye nyone doni ba ubanore bale made balole mori chamanyi longo ma ombulu du makuluka nulu tumi balola mo ko woto te ammi Amadou Tijani bagina 1730 ayat leke kaba atleb de kono amakoroho Shekine hamaula bagina 1881 akera sifu ayat leke kaba na hakeyi makoroho Laji shumar futange kabo futali wala ayo wali juya shimi Madina
akawurudi LASSI sorola jongolo ne sorola Sheikh Amadou ngali bulu o yamene Sheikh Amadou Tijani bulu ni bulu kadilaji Sheikh Morma bulu ni bulu aya jamana ke abana abino ngoma domina anomana 1864 akara panyangara c'est pas dit joya don ne fali kala le 25 janvier 2020 wele pilala madame Dembelé manoye awa orobe moti awa tale moti chekele nana noye lala ni habide kumamina ni hawa tatura alaji shokmar futangela awulila kicho yoro ipe ako madame Dembelé ni dona kama ko shina ni so mobile kurala ni dona shini shu ni so mobile kurala ni dona shini ngene ni so mobile kurala ni ma son blala fese fese le la to e bare ala bi ma so ga sorati fado ati fado Dembelé ne pamira kafara Zikiri hawa orabeka anika fara nolo mo ko sam kwa karkam anika fari ka manager ka no e ba hawa de anika fari ka secretary ka no e fatma ta magatie onya mobile tanda no la ni habi de sola kala yorola chemi ma to ko ayerela ibara mimi kala ninjama ndimi kala mo ko re ba dowa ko fe kuma nala ni habi da bi feze ga tiyo ko na ba befo mo ko nyana kofi matafi akulela inu tambara mutamela ye no ye hawa orame nya so mobili to ko tede ay mobili yere di kabo ba wani na kana bla pagor babula ya ni ma wana ni kala manjade no Dembelé bi on na no mobili ifaka ba de ke orola ni ay baraka ni fo nyama kala to ko de ko wala nyuma ndona lala da bi de ko mena na mobili ndi ni tatu shokmar futiula kabina wolo la ne yaye me kabi ala ka da kabi ala ka ne da ka ne so akero doyi foyo bamera lala ne habide ko kenye gosu fadilu beriti kabo santuru ni karadela sabade namo wari mi ba kuna oto aya pele jele boka dine pamera kelemo o kerinyana Djinetigui LASSI ko kabila la ni habide jaza bafla puisque pour la ni habide de kera ale bafe ale bakera fe poni la ni habide to fara le be kuma aye bafla de ko ne ka bakele de ma ko ne ka bakele ta nu nyi ka kuma de sonchila ka se ka teme puisque ni ma e woro ke to na ye mo ne bodre bafo wallahi Djinetigui LASSI kara mo ne bondi aya falla ne habide ka ka bo hawa fi mana wa jema koro ko nu Dembelé ka ba mera jora se ba da ngata Amadou Sangaré Amadou ani Isa hine jurufleka pori makari jurufleka pori tashi jurufleka pori ngati fo kusukundanye ati fo kashido mali toni to bena ka froje te ne kanjaro fo mandiye mali kono ya turu dalawu fanabana la turu subuya saba din la turu kono appelle la turu bonai la turu subuya fola e gese tigu ye ka gese nyimi ni yemi fo ikado ka jabe halimi tado aflana e minu misonga la turu la dia ka joli bon la turu safi asabana ye minte kisenyimi ati joli bon la turuka ngabi la turuku mani toni yere ye ni yolu jate olu bita foker Muhammadu tuki bara
furukoro kaju anw fɛ yan n'i ye laturu kalan o sira fɛ o de y'i ka laturu makirikan ye n'o tɛ laturu makirikan da ye bisimilahi rahmani rahimi. Kolosi kasi Amadou mɔgɔ min faga ala ni faga ni wɛrɛ ma to a rɔ ayi nu ayi ne n'a f'i ye n ko ko dɔ Mali la yan n ka dimi ne o mais n ka sira tɛ ministre joli Mali la a caman bureau joli bɛ yen a caman n'o an ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na I tɛ ne dɔn di dɔn ko mais a ye taa kan ka se yɔrɔ dɔ ma ne ka fɔ yɔrɔ tɛ ministre kelen ka bureau kilimu bɛ jeni kilimu bɛ courant jeni ventilo b'a jeni jisuma bɛ d'u ma mais misiri de courant sara bɛ Mali la a dɔ fɔlen ko Mali ye silamɛ jamana de mun na a ye dama i t'a la kan bɛ sa I tobilo min na wele na n'a fɔ larabi ye n'an kana tolo ɲɔgɔn na an ka ɲɛfɔ Idrissa bɛ sa don min na laturu kalifalen tɛ mɔgɔ 4 de la 2 bɛ jeli ka kan 2 tɛ jeli ka kan Mamadu bɛ sa don min na kuranɛ tɛ mɔgɔ 4 de bolo Sinna Umaru Sinna Usman Sinna Badara Alu Bakari Sidiki o ye n'a fara ɲɔgɔn kan ka fɔ kuranɛ ma ko kamili minnu n'a karan o ye yan mais ne ma karan kɛ dɛ gɛnda ma ba ta saja karan mais ala n'o fɛn dɔ kalifa Musa la Amadou I delitɔ filaya de la han ɲɛro ni fɔlen kɛ dɔ de ye ni kɛlɛkɛ se an tɛ ya lɔni fɛ I b'a dɔn an ma sini mais so ninnu I bɛ turu ani ka jaga di an bɛ deli filaya de la han ni mɔgɔ tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ mɔgɔ ma Segumar Tɛnbeli n'a tun bɛ fɔ mɔgɔ ma ko Soma a tun bɛ fɔ Fakoli ma ko Soma mais a fɔra ma ko Dumuya wa b'ale bɔ an ye k'i ba de dɔgɔ dɔrɔn n'o y'a baara kɛ n'o tɛ lɔni kuma to ye ne na lɔni na ye kojugu mais Modibo Yasa den bɛɛ kɛla fɛn dina jɛjɔ filɛ sirifanja a ka to nanga dandigɛli to ye k'a d'i ma sisan an bɛ sɛgɛnna ne ye mabɔ de ye n bi fila dɔ ka sago farafin bɛɛ kan sisan fulakɛ an bɛ danga min na sisan an bɛ kanko de kan ɲɔn tɛ fulaw mɔkɛ tɔgɔ de ye Dogobatabugu Yasiri kira terikɛ de tun don a kun bɛ Maka de kira fatura a ye Maka bila a nana farafinna dugu fɔlɔ min na o de ye Sɛnɛgali ye o don jamanatigi dɔ tun bɛ a tɔgɔ ye Maliki denmuso fɔlɔ o tɔgɔ de ye Majima o de furula Dogobatabugu Yasiri ma a ye denkɛ cɛ 4 wolo denkɛ fɔlɔ tɔgɔ Yaya jamu ye Jalo Yaya Dita Hadisu Wurabu fulaw ye cɛ 4 ye fulaw ka lagare o jamu ye Ba o de tun ye nafolotigi ye saga ni ba ka ca bolo ale yaadara fulaw fila jamu ye Ba bɛɛ yaadalen don ni maa o maa ye fila dɔn n'a jamu ye Ba taa recherche kan fulaw o fila folna jayda folna bawda o nagaro ko nyamde tan engari al engari madina engari maka holla taw do ka taw firat halli bi bishi dru kon ta kana to de wuri sew ni ko doke faye ka ke kolosi fla dia me ko kolosi de amurka da wulo no de kono yari me mere sanga ye bayala abuzuro te man te ke buzela subaro sebade namo Djinetigui LASSI wele namo ko makanga nunu jaza no ye lala ni habide namo ko ni ye lala ni habide jaza yoro ra kikanga de koro dumiya jaza namo puisque ko ni balima kera nyumangela yi foni e kera jugumangela suno nyumangela o yere dama bi nyofe e ma e suro LASSI ye bonya minga amadugo mala namo akwaye de koro dumiya jaza ba fula ko ka bakele ndi Nouhoum ko ne yɛrɛ ka bakele ta Isa nana ne ba fula ko ye misi juru ye yani sinige seba da ka taa misi sɔrɔ la oyo misi ma ye fɔlɔ juru samati misi
shima kabo sego shige jara ni balazado kana bamako kana zigi la sikadala katla kamana mana kan fo wulu kumake Subila mi fe ikanjabi kabi ala kandane dubli talay ne mi kuru mena samina ka dubli tadamene kasina ma dama deli kama deli ki kanson warila mama deli samoma mama deli finina ne mama deli mobili kila ngane mobili mi mara ne ka dubli tadamene ni biche mobili ta aniko jamana kono dugukolo min ne bolo malila ya ne reti na dugukolo dado ngane mama dele dugukolo la na fulo tibu yena so wari mu ngana fora ko to ni tamashie bila kaba ni ne nyeni yenwanye ne bi dele ni bi se ka kenye iba foni ti se fone ba to bari do ni ka cha ka so ikelete okay. Subuga garsga gadi dugumina ni o tono wole bari Djinetigui LASSI namo ko Amadou tepi flade ko Amadou yakunu flade de folo flay namo nam folo ko te sanu ko te wori ko te mais flaya tambebe Amadou la flaya jugube Amadou la Amadou ni ya me ki toro agana digilare me bare ki toro konde ya antero frili ala no letri do da manu ambese ko la o karanyo namo bamira namo kini jamangi joro jamangi bulo ko ma no do be klite ki jo toro so ma jo be di ma me di mi eleka ala wule nyari men tabo misrila durumandigi gosu non ala no salit farla duru di mamaru manyan ga to akeke farla duru di bi duru le dradi men nabi musa ni to alla be no ko mamaru pere kira flo ni kira la bani ni ge chai mandunu mata ka ge do bala sinya nani abele amaru LASSI kai ga horonya janza ki ba janza ne go ngone te kemani go tugu se wa ko ne ma ko musa ko kuma me muso munu jigile ko le no mo itoro ba jigila de yare mo gote saka jigila de yare mo gote ni che ko ne ge mi ne yo kono ta be bang ibe jigi me oni bange tagle ne ni nyunu te to alam LASSI kai flaka janza terengili murbabu aba dugu di kono de dugu balate kofelate bane no fongo bongo trango sane semolaro kadine maula kono ne re bole ula kono ne se ke tergle ne sunguru ba mai ne ngale kene kan kene dele du la ko nye bongo singi ro wala dile ne maula kono ne ta ula kono la fe namo ko tergle ki ko mene kaba ke kala flaga janza Amadou Sangaré comme ça ga dandere bagale ko ne ko blanco namo pa mene mago na jurula ba jonda jom so de nyam go de bubu te mo fe mo te no re fongo ma bena fawra ri kene graba ndira me ko misile ni te sere nyam go ya so ma bla basula anda na sira pa de ni fe afana be ke yim ko digiri de ne la yini de fe no ri dunia ko ya no ige no zoro no ya ro re namo ba ka to ka be akoro ro ma
nanda ne len kala horonga ni bolo ni loni kuna ni bolo la tru sultan ngorro ni ma ne wule ne bi wule u ne be biga no ma ne ben sali Jangofle ni jara fo ajonye ngajara fora bayusude kanga jara fo ba alimude Mamadou Konate Neke Djinetigui Allah seba de jonga ngono fo anen jatigi ngoni karle ne sela masari keminya ponzela Alhaji Muhammadu Takabana Konate wa Allah Nande soro Mamadou nande soro Konate Musa Ibado yoro deba na ni ba de fe nyama kala ba la dia ba de fe atatura chemi tokola Ibado mi gadi ma e fe be Ibado ma malo tolo ma mi bom malola fika sai to sara soro chemi ndoko fora nyonda sampina ni nyondo sange na kote aye nyondo to mina ide makudula faka tasa dinga ko ba shuje wuli ki do do ne kanela me ale de bora jura dugu tona kana Bamako en 96 ka tusa yoro jamula ka joka ba 3 étages ka klaka po tuku kono kata siku sira la kurukoro kata hectare bituru tutie ka étage modali chama do akono kokona tebu susuma kabine ale dondoro ne ka ma delita do yara kabinya do wallahi musa ka ma delita do nete hambe miliona tuko ala ne Muhammadu Konate sababu baishu dele ba ale made fulakal min ndigi kumana no Amadou Sangaré Amadou magana kali kita to ngana fulakal jansa ai le budu bendele planin fabale are nan da ne planin fana ibenda su semar mino ne bo su munga oro kambo kana ga oro kambo pasi gura buru so mama dingrai tle mamutle ne sala kiatoro iba ke nyagai ne ari kiatoro iba ke nyagai no flagara no nyadne mama safro ne o fula nyala la ye ka fo sumo ye ka fo muri ka fo la trula la ye na tele la soma sumuna ko na ne no so ko ro nya do be do lo mene ta suna de celle-là mais na flaga fo parce que il fait no kam o yero misi setene be kadima no de tumba ke na flaga janza kadima koronga milale manden kinala tigine kono wulu golo fato dala sansa restro ni pagana ni jeni jela ci ko duga ne sante ga ba min koloni lo magade mo asan jalo de tour daga yende musa fu jalo farabana wara ale to ko suma ijata ga lam mali kono ya koy mana to ko fo muri be awa woro ila ni ya to ko fo kiela lay ba lo ko fo daro diga ni la truta kledi ABCD français là abatanza jaye kuranela kadamne sijuma kwa sesi mzama okutere miye se ka yele ma woroni kle ere ba foka tenya ebulu nu no nda tenya mzau to dire abenya yi farabana mzau Kuretale ko fere ale be msidon duro le ko gara madenu lamfi aba mzik ni ngalla so di me lam fale ne madam de trofim da lutti ko ari musa fujalo soke da lutti ko ari musa fujalo ni bani wolo ki tanga ki lafi e jike de to mon ni musa wude nyonya bi wo saka kilino asan jalo di alale ala no la tru jabe alema
no digira soma mina be musa ujalo tani wanga musa bwata yi no na kati urnani mdema vesisi nyanda lole na no mata jeli mule no kutere ale ne pusi doni ndro comme ça ko kuma soma yi dro sanfla sansa ba ikana maje metla ki jabi asa jalo be musa ujalo ni soma yi jama abele jiga e gire la ngombe ki nyaro vi abe jifu ka apato mina urung lari soma ma meri marani musa ujalo sumate murite kiamazate kurofilate brevelate misele que vérité marani ba na vérité sur samina alifa fana na sur osamula no nyami ngamusa o nyawo kambambira o nyawo kambene tafake ngalon la loni na ilatu he anye komina nya taro la harare kena ni ngangorero ni mima se ki jabi o tui para ki foitala me me flaka ka muzafu jalo janza ka di bambira ma itana wari kam na me bene me na flaka janza di banse ke nuzo kuya barka namu Amadou Sangaré kumana no ko ale flatende ko nyame talela janjo fla ko la siri kemesle Amadou Sangaré ko to ko ka diba ko gini bi na tofi amada o fana matuni de akeyere bi yiri min do yiri pisa bo be kalo kelemo kika bele jele to fa ka ba bele jele kilo dima kika bodo la ko mini to bi fana te kele Amadou Sangaré ko to ko yiri kilo ti ale se ba de sera bi bolo oyo Amadou Sangaré ni ko ne bi jiri min do ko nga jate jiri bi saba ko bi kalo kelema netina jiri to ko fi ni asore yiti magonya jiri do nga ba akanto Kenya nguma bali ni tara la tropa la fe ni bofi na yini nga kinna na mu na wuli kata so ni sira to ni bara man na ko ibi ni fe so nga chesiri wuli kata so chesiri de yesa le kaso chama ubi so ka sori mo konwe Amadou yo joni reso la meso Sisa Kajade Janyo Fleka Afrika Amadou Janyo Fleka Afrika Amadou Ingani Soro Amadou Ingani Soro Nada Ene Sisi Mama Yo Mama Ingani Soro Fatuma de mama no de so
dongili kono ka Djinetigui LASSI barikada o do LASSI te iko ko bamira fana ye nake atola grande bamira nyamakala ibado no kumina décourager ka sababu ke munye ma kana shi anyala dugu mana jakana yin nga ko munya nyebile etegere fo bamira o kumina ni décourager nga LASSI nyo anabi mami buleti décourager nyamakala yala bamira sira be bolo ambe Djinetigui LASSI ka kenade kam namo suna ne re ni Nouhoum no madu jara kene karaba komando bari kada LASSI TV ka kana Djinetigui LASSI ko ida zoko suna Nouhoum ya no jigablu amu foko wala nyimondo sana ani wati namo suna me Djinetigui LASSI ka kenade kam namo no damle mianga do ne suno fo sana ngwadi bani nyonche tiado ko ibora ka kuma do fesa namo lala deni abidi abe mobili di mokti ne jole tuba kene kadira awa wuro mema akera netme kene karaba tumbe ni cameraman salfu tumbe tiado me Djinetigui LASSI camera ne ma tuba ko wari ko me ani ni kamo kede jira Bokar Touré kayra basa do fra la ilaha illallah muhammadur ne kamo ken tani amuso tume sumu kono lanse wari yela naka ne amuso tantra Djinetigui LASSI camera fi golombe da sudila do karim tumti me dot me akofolo folo karim na muno fatra mokti daw fane Djinetigui na do wardi ak mabel LASSI kama daw uto antara LASSI fi selifala ani lagasra ja barka watani worokati kana ta suware sa kariadi saya juga masaba me jina do de bale fodi mayi samaru su deni yasa deni balkisa de ngurum su musona alay kado alay kato alay kake alay LASSI jamana ke janjo dan LASSI trabija kene karaba bi absuko sebentia tebeli bi absuko sebentia me mo ndega me nitra jamana ko fe ndega nitide nu namle reba bi jando me LASSI tara kayre korke abija ka beno suro abija karafkati suro abija akera makewa akera yira dai sansa ba to dakai LASSI koko fotu ko ka dina ko lokera kariati ne nu yo kuma fo doni anga bo blogu la do be ledu to tele du timede me LASSI ledu tani sanfla grambi kalo bi so mo borokili sankele dafara na fo souffle kantora de la souffle kla ko nyake sanfla aboke jomba chini ma karim wakula ni gara modeli kariati parce que Djinetigui LASSI camera na ma me LASSI ko fa mbesia LASSI to do ko latiki pali odo ntaw dara bi jambe kene karabe LASSI de pisi sanga do ma kanga do nga telephone na dongo da be arsandi pochi dama aboke mais me fe suna beki sigi kuma kan neme nu damle sina ngwadi be ni na je mianga do ni sono fo me fa ka dogli yere da LASSI la parce que mu fo LASSI ma ko fe me fe suna ka fe LASSI aka me o di kadini namo énergie TV fait ka zuka Zikiri émission faire budo mais me fe suna nu damle ka dogli yere da kariya di LASSI la ngona ma jade tiado nyata fe be nyatu bulu babulu tiado ouvre te tie wuli baldo villa be nyatu bulu babulu virtu be nyatu bulu babulu arazi be nyatu bulu babulu atigere fo Djinetigui LASSI camara sura ma cordial dia akera bebse ko diga quartier ma wallahi betise LASSI e besongale de sojo kadi amaru Sangaré ma akera kanuta wa okera bamira e ba chamando aya bekere ne nyana atigere fo me fe nunga dongeli da Djinetigui LASSI camara ndenge Araman Dashiban oche mu Araman Dashiban taka korota wode kayra bay abenge rabi akena graba oche mu Araman Dashiban taka korota wode kayra bay oche kayra bay ne wuli domuna asol ba mira be molu kono wallahi ne makala kuma fo ba ka ka do nyini oche to no Idris be wallahi e ngo chana galera sisa kayra ba te wuli ble wallahi aklinanda bana okera akera nyana kapten manga manana ali carburant ma soro bo kono okera aso ali carburant okera LASSI okera bana jidi ani sudu juma ala ka hina wallahi